k'a di FMC News filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. San o san tile 16 o talen don ka ɲɛsin dantɛmɛ wale kɛlɛli ma diɲɛ kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ yan. Wari n'u y'a ta labɛn ka bɛn décembre kalo tile 6 ma. Torokɔrɔbugu église kuru kɔnɔna yan nɔ. An ye maa damadɔ sɔrɔ an ka kuma bara la. Olu ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Les violences sont là. Nous devons le reconnaître quelque part, il y a vraiment illégalité dans certaines situations entre les hommes et les femmes. Ne tɔgɔ Madame Keita Brigitte Dambele ka bɔ église armée du Salut la n cira AMAFEP fɛ ka na ni formation kɛyɔrɔ la bon ka kɛɲɛ ni bi kalandilenw ye tiɲɛ na a bɛ mɔgɔw hakili sama ka ɲɛsin yɛrɛminɛli ma ka sabu kɛ kalan min don a bɔra Bible kɔnɔ de fɛ donc n'i ti fɛn min dɔn ni a nana i tɛ se ka i yɛrɛ tanga a ma o la ni kalannen don ka fɛn dɔ ɲɛsigi ni a bɛ na i ma tuma min na tiɲɛ na i bɛ se ka i yɛrɛ tanga a jugumama yɔrɔw ma. Ne tɔgɔ Sirius Jara. Bon dantɛmɛ wale ka ɲɛsin i maɲifinɲɔgɔn ma a kalan ne nafaba sɔrɔ a kɔnɔna na kamasɔrɔ a kalan kɛra sababu ye ne y'a dɔn ka dantɛmɛ wale ta k'i mɔgɔ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a cɛman ye a kɛra kuma ta fanfɛla a kɛra ka bi i mɔgɔ ɲɔgɔn kan a kɛra dantɛmɛ wale sugu o sugu ye ka ɲɛsin i mɔgɔ ɲɔgɔn ma a dagalen tɛ an ɲɔgɔn cɛla la donc ne y'a faamuya k'a fɔ o cɛman ye an ka société yɛrɛ fɛnɛ la a n'an danbe ma donc raison pour laquelle ne kɔni nana formation na tiɲɛna a diyara ne ye mɛnɛ. Ne tɔgɔ ye Madame Saga Kati Fiyale ne bɛ bɔ Banakabugu église la. O ne ye kalan min sɔrɔ bi a fisayara ne ma parce que ne ko hakili la ko VGB kun ye fɛn min ye c'est au-delà a ka bon n'o ye quoi parce que an fɛ an kun ye VBG kɛ fɛn min ye o ye bugɔli bɛ kɛ o bɛ mɔgɔ minnu bugɔ walima cɛ walima muso mais bi an kalan y'a jira an na ko dɔw bɛ yen VBG bɛ kɛ violence bɛ kɛ olu kan mais silencieusement c'est-à-dire que psychologiquement u atteint mais an t'a ye parce que o ye fɛn min ye min tɛ ka jira an t'o ye donc an fɛ ils sont pas o tɛ ka sɛgɛn o tɛ ka tɔɔrɔ ka sɔrɔ u tɔɔrɔlen don voilà donc aujourd'hui an ye kalan min sɔrɔ o b'an dɛmɛ k'a dɔn ka mɔgɔ identifier minnu bɛ o degun nasuguya ninnu na. donc ka da o kan an ye faamuyali min sɔrɔ yan bi a diyara an ye an bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn ka partenaires fo n'o ye Wale Réunion ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn u cɛsirilen bɛ nin baara la a bɛ san dama dama bɔ an n'u bɛ baara kɛ an AMAFEP n'u bɛ baara kɛ donc ne bɛ yan AMAFEP tɔgɔ la ni Guwa ka hɛrɛ ye min ye an hamiko ye o ye anw ka objectif ye ga yɛrɛ ka stabilité ga bɛ se ka basigi cogo min na hɛrɛ bɛ se ka to Guwa kɔnɔ cogo min na AMAFEP ka laɲiniba de y'o ye. Ne tɔgɔ ye Pasteur Soriba Joseph Kamara ne ye AGMPM ɲɛma dankan ye n bɛ yan AGMPM ɲɛma Révérend Docteur Nu Aginfa Yatara tɔgɔ la a taara baara wɛrɛw la an bɛ barika da matigi ye nin lajɛ kosɔn lajɛ min labɛnna Wale Réunion fɛ ka églisew ni église ɲɛmɛnɛbaw ka u jija u ka wuli ka jɔ fariya walew ni dantɛmɛ walew minnu bɛ kɛ Guwaw kɔnɔ u ka wuli ka jɔ ka u jɔyɔrɔ ta walasa danga sigi olu la an bɛ barika da matigi ye Wale Réunion ka nin miirina kosɔn kalan dira n dalen b'a la kalan min dira a bɛna kɛ sababu ye ka ni caman kisi ka da kan ni fariya walew ni dantɛmɛ walew sababu la niw yɛrɛ bɛ ka bɔ Guwaw kɔnɔ kuma dɔw la u dogolen bɛ mɔgɔ tɛ u kalama nka dantɛmɛ walew ni fariya walew de y'u sababu ye o la an bɛ barika da matigi ye ko minnu ye ni séminaire sɔrɔ ka kalanw sɔrɔ ka jijali kumaw sɔrɔ olu bɛna kɛ sababu ye ka dan sigi dantɛmɛ walew ni fariya walew la Guwa kɔnɔ Guwaw na kɛ hɛrɛ yɔrɔ ye Guwaw na kɛ basigi yɔrɔ ye Guwaw na kɛ hakilisigi yɔrɔ ye matigi ka duba an ye. Minnu ye kalan di mɔgɔ ma dantɛmɛ wale ale kɛlɛli fɛnɛ kan an y'an ka kuma bara tengu la u ye min sɔrɔ ka fɔ an ye an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Ala fo an tun bɛ yan bi kalan na Wale Réunion ka wele sera an ka cakɛda ma ni y'o reconnaissance consulte ye walasa an ka se ka ni kalan in walawala
lajɛdenw ye kalan ɲuman tɛmɛna an kumana farinya walew la farinya walew ye mun de ye a bɛ boli mun de kan farinya wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin cɛ ani musow ma an kumana daɲɛ kolomanw la minnu bɛ farinya wale kun kɔnɔ an ye farinya wale a kun mun de bɛ na n'a ye mun b'a to mɔgɔw bɛ farinya walew kɛ an da sera o ma farinya wale suguya jumɛnw bɛ yen an da sera olu ma an da sera fana farinya wale kɔlɔlɔw ye jumɛnw ye musow denmusow cɛw ka ɲɛnamaya ka kɔlɔlɔ minnu b'a la an da sera o ma ani an ye o fan fɔlɔ kuncɛ ni kalan dɔ ye min bɔra bibele kɔnɔ ni an bɛ Tamar ani Amnon ka tariku an y'o ta k'o kɛ kalan ye farinya wale min kɛra o ko kɔnɔ ka a to lajɛdenw yɛrɛ ka se ka o bɔ kɛnɛ kan ani kɔlɔlɔ minnu bɔra a la an y'a ye k'a fɔ ko lajɛ kɛra lajɛ ɲumanba ye mɔgɔw ye nimisi wasa sɔrɔ a la mɔgɔw ka seereyaw fɛ u nimisi wasara la kalan dilen na ani an fana nimisi wasara k'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw sewara kalan sɔrɔlen na ani mɔgɔw ye latigɛ kɛ ko u na taa ɲɛ walasa ka farinya walew kɛlɛ u ka sigidaw la egliziw kɔnɔ n'u ka sigiyɔrɔw la donc an ka foli bɛ waliriniw ye ni baara ɲuman in kosɔn waliriniw mɔgɔ minnu ye nin ko labɛn an y'an ka kuma bara tɛ ŋu olu la ko jumɛnna u ye bidon ta ka kɛ binganikɛ wale walima dantɛmɛ wale kɛlɛli ye Mali la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne tɔgɔ Ibrahima Jara ani n bɛ baara kɛ walirinu cakɛda la ayiwa an ye bidon ta ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ san o san baara jɛkulu bi wasa don tile 16 la walasa ka dɛmɛ don fariya wale minnu ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ wala cɛw sɛgɛrɛ musow sɛgɛrɛ denmisɛnninw sɛgɛrɛ ka olu kɔn ani a baarabaw bɛɛ koromokari la novembre kalo tile 25 ani a kan ka kun cɛ décembre kalo tile 10 ayiwa anw ye jɛkulu min bi ba don adamadenya yɛrɛ hakɛw tɔgɔtɔgɔli la o de y'a to a ko tɛ se ka kɛ an kɔ an ye an sen don o kɛlɛ la ka jira k'a fɔ ko an fana fanga an bi o fara diɲɛ bɛɛ ta kan walasa fariya walew dan ka se ka siri olu la ayiwa anw ye an ŋaniya ka nin ko kɛ ka ɲɛsin egilizi ma ka da kan i b'a ye k'a fɔ ko kumasen don ni min kuma caman a ti fɔ egilizi kɔnɔ i n'a fɔ an bɛ a mɛn cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ ko o kow bɛ egilizi kɔnɔ a ko bɛ kerecɛn kuwaw kɔnɔ o de y'a to an ye a laɲini kɛ ka min ye egilizi baarakɛlaw ani egilizi ɲɛmɔgɔw ka olu fara ɲɔgɔn kan walasa ka jɛ ka kuma fariya walew kun kan fɛɛrɛ jumɛn bɛ a la ani a kun ye jumɛn ye ani an bɛ se ka mun de kɛ walasa ka se ka dɔ bɔ nin walew la wala ka nin walew yɛrɛ ka dabila walasa an ka ɲɛnamayaw ka ɲɛ ani hɛrɛ ka na an ka gaw kɔnɔ. N'i ko adamadenya ka ja o ye kuma cogo dɔnya ye n'i ko adamadenya ka ja o ye maanifin ɲinini ye k'a dɔn n'i ko adamadenya ka ja o ye i k'a dɔn nin bɛ ku kara a fɛ an k'a ɲini ka ɲɔgɔn kunkilenna dɔn an k'a ɲini k'an kuma cogo dɔn an k'a ɲini k'an maanifin ɲɔgɔn minɛ cogo dɔn o la dɔ bɛ bɔ dantɛmɛ wale la ka ɲɛsin an maanifin ɲɔgɔn ma foli k'a di FMC News filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn kun sɔgɔlen don anw na aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ